بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي ألف أمي على بركة أمي على ولي من الله على بلا جنكا alema sabala subhanahu wa ta'ala miko akal qur'an ba sanma ngono kalima jino na adama de unda fushika ba fobatu nanyo ala foko ala barkada ko ala wala nyimando ami solini nema yini chamange ali allah subhanahu wa ta'ala fa ko kira kuntiki ka bamna ta ka bajoka abdullahi ka turangile sinzam faka magani madina bulona la ko ka muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina fa ala ba fa qur'an ko na tukuna inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu tasliman kaseeran. Ali ala tesun ala te hiji ala naga meleko be jega mi go de kira ka sallallahu alaihi wasallam ne mami salla kira ka shenkele ala naga meleko be solo ti ga shenta hukum konnana na salla kira ka ami ala deli ala ka neman kishi chama jidi kira ka naga sudungu anaga sahaba nyuma ma no tuguna ko foka sal kiyama jodoma ina fo oba kalama tugumina dogo kuni walma wakati ambe anga don maga bado bismillah anga doni tabali norma ban kono yanno ina fo aw ya jate menuna tugumna bi anan karamo ke fadilatu Sheikh Mohammed Sako groupement de leaders spirituels di Mali madodo au conseil islamique madodo doni maga bafena do ale de banga doni tabalini kambi ami ala dele ala kana be so abama ala ko qur'ane kono kaya don mago ngana ta don qur'ane haya do suratul naml suratul anbiya ami ala dele ala kambe so abama mami be jamu kana be ga se awma abal make ana udenge Abdul Aziz Muhammad Dumbia Madu Dumbia denge ami ala dele ala ka barka do chorba shila anga cameraman segamal nyina mal David Sako ami ala dele ala ka me angoro ustaz فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله القائل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. سورة الحجرات آية 13 إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. أستاذ دميا بيالافو كالا ولا مدو كالا بركادا على مين بيسي فبلا على مين با كا جون كانوني هري مدو إيكا على ديلي با دو سورو nga ala son chama wo ala reka nilai Allahu akbar. Ustaz dumya be ala kan nila do kene kono mamina ala sona ka andan kan ka adabadi wallahi adabadi ya kofe ala sona ka anke islamewi we ala fu kumbadoi neni e ka siga sokomandai na Ustaz Dumia aw nga ala tanu ka daka madama ni jobi sara ike wale dila aw ba fo ko alhamdulillah rabbil alamin ke wale ula so herema an fleni ye o kene kono ala kote kornan kono ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. جون دي كما كان كتمم بكا مامي ما ويلي كنا على كسرما كتلا كنيمان كي كداوكا وكتلا كي على بطوباي نو إسلام يسركاي أم يلا فولا كولي ما دو كبركة دلا كاي رفني فو أم ويلي لا سبلا وسط دوميا ما وكشة نعم نعم ما ومانغا mami nkabo odi bolo ma wore kabo nga mado ti bonye don zango aleka ke mabaye zango ka foka bi mado bonye
yang wele sogomada ina bonya do a diyara an ye an b'a ɲini ala fɛ yang wele kun min na e ni anw ala k'an bɛɛ nafa n'a ye sabula adamadenya la maaw jɛkun ye ka se ka ɲɔgɔn nafa de n'aw kɛra ɲɔgɔn kan n'a ma se ka nafa se ɲɔgɔn ma kun foyi tɛ ɲɛnamaya la wala an b'a ɲini ala fɛ yarabi sigi a daminɛna hɛrɛ la ala ka kuncɛ hɛrɛ la mijɛl mustafa al-karim sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-mustafa balma al-islamu balma tele lajel ke jekulu bɛɛ lajɛlen cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔ halisa an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an bɛ ala waleɲuman lahala bɛɛ lajɛlen kan an tɛ kuma janya bilen i n'a fɔ an kun y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna kuma ɲɛbila kumaw kɔnɔna na an n'an ka karamɔgɔkɛba n'an ka dɔnnibagaba a bɛ groupement kɔnɔ a bɛ au conseil kono alete ma dugule fadilatu sheikh Muhammad Sako ami ala deli ala ka barika do ana shila Ustaz Sako ante kuma janya wala namna bene be ere bulukoro ina fo yere don maga to mi mana wala na dama bebe be ama ami stradima wakati konna do parce que telebaro ye wati la baraw de yani ga wati se ame fe ga ni soja ga baro anga baro islamia doni ga ana ala krako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ga donu ga Quran haya ko tugudi adisa ko tugudi sallallahu alaihi wasallam krap magona mabibulu alhamdulillah rabbil alamin Usa domiya anya kanu sogomada ina ere bonya kama ani wati ere cogoya kama anan balma ka baro fɛn min kan a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko les piliers principaux de l'humanisme c'est-à-dire mɔgɔya jɔsen kumabaw an y'a kanu sɔgɔmada in na an n'an badenw ka baro o de kan alhamdulillah an bɛ diinɛ min na Ustaz Donbiya silamɛya diinɛ don n'i y'a mɛn silamɛya faamu dɔ don taabolo dɔ don miiriya dɔ don min bɛ jɔn se ala ma ɲinini sira kan madama n'i ko i bɛna o sira in minɛ ka baara kɛ ni a ye fo a k'a sɔrɔ moyen dɔw bɛ yen o bɛ e yɛrɛ bolo fɔlɔ o ye juma ye a bɛ wajibiya maa o maa n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ silamɛ ye a k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye mɔgɔ de ye fɔlɔ sabula ala ko silamɛya ale y'a di mɔgɔw de ma ni qawmin yaqilun mɔgɔ minnu n'u b'u yɛrɛ kalama sabula fɛn min bɛna di u ma fɛn tɛ k'u jagoyala ka d'u ma fɛn tɛ k'u karabala ka don a la o la a bɛ wajibiya n'u ka baara kɛ olu yɛrɛ k'u yɛrɛ dɔn a kɛbaga ye fɔlɔ Ustaz Donbiya maa b'i yɛrɛ dɔn fɛn o fɛn kɛbaa ye a ka ca la fɛ i b'i cɛsiri o de kɛli la nka ni maa o maa m'i yɛrɛ dɔn fɛn min kɛbaa ye hali n'i y'a baara kɛ kelen i ti sababa sɔrɔ wala filanan i t'a kɛ ni kɔnɔnajɛya ye ala dun ko a ma ko a diinu nasiha ala kɛra nɛn kan o la Ustaz Donbiya an y'a kanu ka kuma min kan bi o de ye mɔgɔya taabolo dɔ ye min bɛ tali kɛ balo ɲɔgɔn fɛ kan adamadenw ka se ka balo ɲɔgɔn fɛ a taayushu ma al akharin adamadenw ka se ka balo ɲɔgɔn kan i ni mɔgɔ ka se ka balo ɲɔgɔn kan tuma dɔ i ni mɔgɔ min tɛ miiriya kelen ye i ni mɔgɔ min ka yeta tɛ kelen ye i ni mɔgɔ min ka faamu ta tɛ kelen ye o bɛ se ka kɛ cogo di Ustaz Donbiya ni e ni ne ka yeta tɛ kelen ye anw ka faamu tɛ kelen ye an ka ɲinifɛnw tɛ kelen ye mais anw bɛ se ka balo ɲɔgɔn kan cogo di ni ala sɔnna an y'a kanu sanga damani kɔnɔ ka kuma o de kan i y'a fɔ cogo min na teleso ye waati la ko ye an bɛ don an ka mawduw kɔnɔ inshallah an b'an ka kuma datigɛ ni ala subhanahu wa ta'ala ka kuranɛ kɔnɔ kumaba dɔ ye ala n'o ka kan ala b'a fɔ ɲɛnɛ suratul hujurati kɔnɔ aya 13 a ko ma ko ya ayuhan nas ko ya aw mɔgɔw Ustaz Donbiya kala kan ka segin yɔrɔ in na ala m'a fɔ ya ayuhal muslimun a ma fɔ ya ayuhal mu'minun a ma fɔ ya ayuhal kafirun a ko ya ayuhan nas o kɔrɔ yanni ka kɛ silamɛ ye i bɛ kɛ mɔgɔ de fɔlɔ yanni ka kɛ mu'mini ye i bɛ kɛ mɔgɔ de fɔlɔ yanni ka kɛ hali kafiri ye i bɛ kɛ mɔgɔ de fɔlɔ c'est-à-dire l'homme doit s'accepter tel qu'il est d'abord avant d'entreprendre ce qu'il veut être. Allahu Akbar. Lorsqu'on sait qui on est, on peut faire ce qu'on peut faire ce qu'on veut. Mais mɔgɔ min t'a yɛrɛ dɔn a ka gɛlɛn ka se ka fɛn kɛ min bɛ sababa ma. Wallahi. Ala ko ya ayuhan nas ko ya aw mɔgɔw inna khalaqnakum ne ala ye aw dan min zakarin ka bɔ cɛ dɔ de la wa unsa ani muso dɔ. I bɛna mun de sɔrɔ yan Ustaz Donbiya sababu wallahi ala ye ala de ye inna allaha ala kulli shay'in qadir ala bɛ se fɛn bɛɛ la ala ye mɔgɔ dɔ dan fa t'a fɛ ba t'a fɛ a ye dɔ dan comment dirais-je ba b'a fɛ fa t'a fɛ i y'a faamuya ok anw yɛrɛ minnu fana bɛ yen a ye anw dan fa b'an na ba b'an na
o ye sababu de ye o la Ala bɛ ka kuma anw de fɛ sisan a ye anw minnu dan ka bɔ fa ni ba la Ala bɛ ka kuma anw de fɛ a ko cogo di inna khalaqnakum min zakari wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ne aw kɛ siyaw ye ka tila k'aw kɛ kabilaw ye li ta'arafu Usa Dumiya walsa ne ni e ka se ka ɲɔgɔn dɔn ɲɔgɔn dɔn kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ na ɲɔgɔn kanu bɛ na ko to ɲɔgɔn tala bɛ na maa o maa ni a ye ɲɔgɔn dɔn e Usa Dumiya ye jɔn ye ne kan k'o ɲini k'o dɔn o bi wajibi ɲɔgɔn dɔn kɔnɔ ne ye jɔn ye e Usa Dumiya kan ka ɲini k'o dɔn karisa ye jɔn ye a kan ka ɲini k'o dɔn n'o kɛla li ta'arafu a bi don ɲɔgɔn na a bi ko kɛ ɲɔgɔn fɛ a bi balimaya sinsin a bi teriya sinsin a bɛ maaya dilan a bɛ relation tire ɲɔgɔn fɛ siga t'a la Usa Dumiya n'i donna kungo kɔnɔ i b'a ye Ala b'an kalan ni ɲɛnama fɛnw ye organisation dɔ b'u bolo kabakoba don a jateminɛ waraba de ye kungo masakɛ ye o waraba n'a ka masakɛya a b'a ɲana kalan sogow la a b'a fɛ ka min k'a ka tile la wala min k'a ka daraka ye a b'o minɛ n'a ye sinani minɛ wala a ye mangalani minɛ a ka dunta hakɛ a b'o bɔ a la n'a y'i fa ka ban Usa Dumiya a dalen mangalani bɛ se ka na da a kɔ la ka sunɔgɔ k'a ka siyɛsi kɛ a ti maga la ko sabula ale ni hakɛ min ka kan ale y'o sɔrɔ o la a ti bɛn ale ma bilen ale ka hakɛ wɛrɛ ta c'est à dire a danna ka hakɛ yɔrɔ la mais olu ye baganw de ye olu ye dantanfɛnw de ye an b'a fɔ ma ko hakilidanw olu y'o ye et puis Ala b'a fɔ ko olu o fɛn minnu filɛ dɛ Ala y'o bɛɛ dan anw de ye wa khalaqna lakum ma fil ardi jami'an fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛɛ dan anw de ye ɔ a ye mun dan anw ye olu sela ka ɲɔgɔn gasi sigi fama balu bil insani al aqil adamaden hakilima kan ka kɛ cogo di sisan bon Usa Dumiya ɲɔgɔn dɔn kɔnɔ ani ɲɔgɔn tɔbɔtɔ kɔnɔ ani koto ɲɔgɔn tala kɔnɔ n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Ala ko bon ale mago bɛ mun de la nin bɛɛ kɔfɛ inna akramakum indallah atqakum min ka bon Ala bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan aw cɛla dɛ o de ye min fana ye Ala gasi sigi ka tɛmɛ aw bɛɛ kan min hakili to la Ala ka danw na ka tɛmɛ aw bɛɛ kan Ala mago b'o de la Usa Dumiya i bɛ kuma dɔ faamu yɔrɔ fana na hunaka al-karim wa hunaka al-akram wallahi c'est-à-dire bonya bɛ yen bonya la bonya bɛ yen yɔrɔ n'i ko sago karisa ye maaba ye a bɛ diya ye nka n'i ko karisa ye dankɔrɔba ye o bɛ diya ka tɛmɛ bonya kan o la bonya o ye juma ye o ye mɔgɔya de ye mɔgɔya yɛrɛ de ye bonya ye fɔlɔ maintenant mɔgɔya bonya kɔnɔ Ala yɛrɛ fana ka bonya bɛ na o de ye Ala ɲɛsiranya ye o kɔrɔ hali ni mɔgɔ min ma kɛ silamɛ ye hali ni mɔgɔ min ma Ala dɔn Ala ka bonya b'i kan Usa Dumiya a kun fɛ kuma tɛ dɛ Ala b'a fɔ Kuranɛ kɔnɔ a ko wala kad karramna bani Adam ni Ala ye adamaden bonya wallahi c'est-à-dire c'est une marque de considération envers l'homme wala c'est n'ali côté ko hali n'a sɔrɔ la Ala kuma aljina dan Ala ma janɛmɛ dan elle ni a k'i bɔ Ala don ye ko Ala y'i kɛ mɔgɔ ye Allahu akbar Usa Dumiya jateminɛ kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ mun de bɛ ɲɛnamaya dugukolo sanfɛ min t'a adamaden ka bila la wallahi fo ka taa se hakɛ dɔ la hali fiɲɛ Ala y'a bɛɛ karaba an ye an b'a kan sago ye ka nafa ɲini n'a ye yɔrɔ o y'a dan ye o min tɛ se ka minɛ tɛgɛ la mais adamaden sera k'o apprivoiser k'a k'a sago ye o ye Ala ka bonya dɔ ye o ye Ala ka marque de considération dɔ ye mais Ala ye nin bɛɛ fɔ ka kɔrɔ dɛ wa hamalnahu fil barri wal bahri ne Ala ye adamaden ta ka yaala baw kɔnɔ ani geren kan Usa Dumiya a b'an hakili jigi an ka cɛba dɔ la Abubakar Sani le roi Kanku Musa o fa ale de ye diɲɛ bɛɛ munumunu fo ka taa se Amérique balo caman bɛ Américains bolo bi Abubakar Sani sababuya de y'a s'u ma Allahu akbar hamalnakum fil barri wal bahr c'est-à-dire ni adamaden ye hakili la munumunu a bɛ se ka fɛn kɛ ni Ala yɛrɛ tɛ c'est-à-dire min dan ma dɔn fiyewu o de kama n'i ye hakili ta k'a jateminɛ hakili yɛrɛ ka développement anw ma se a dan na fɔlɔ o de kama yani mɔgɔ k'a ɲini k'i ka Ala zati dɔn a ɲini k'i yɛrɛ zati dɔn wallahi man arafa nafsahu arafa rabbahu wallahi ni maa min yɛrɛ dɔn o de bɛ se ka Ala dɔn mais ni maa min yɛrɛ dɔn a ka gɛlɛn ka Ala dɔn warazaqnahum mina toyibati ne Ala ye adamaden gɛrɛsɛgɛ fɛn sanumanw de la
o mais fɛn sanuma jumɛn ala t'i karaba ka fɛn dɔ jumɛn k'i ka dun la a ye faamu ni kodɔn d'i ma n'i ka kan ni dun ye nin ma kan ni dun ye k'olu bɛɛ distinction f'i ye n'i ye nin dun a bɛ tɔɔrɔ s'i ma n'i ye nin dun a bɛ hɛrɛ s'i ma ala ye o faamuya di adamaden ma fa alhamaha fujuraha wa taqwaha adamaden ɲɛsira n'a cɛsira ala y'o bɛɛ ilhamu adamaden na ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ la o kɔrɔ ala yɛrɛ adamaden kala fɛn dɔ la ka dan o yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila dan fɛn fɛn bɛ ala bolo a caman faralen ɲɔgɔn kan ala ye adamaden kusa ni nin bɛɛ ye donc i bɛna ala ka bonya de ye nin kɔnɔ Usa Doumbia n'i den dɔ kalan na k'a ka kalo sara sara ka jɔ n'a ka dépenses ye ka jɔ n'a ka musakaw ye o bɛɛ kɔfɛ tuma min na ni den yɛrɛ sera hakili sɔrɔ ye a sera a yɛrɛ fana ka fɛn dɔ k'a yɛrɛ ye Allahu Akbar bon ala ye nin bɛɛ kɛ an ye mun de kɔsɔn sisan ale mago bɛ c'est-à-dire wasa min na an na an ka se k'o baara kɛ o de kama ko ma aw ka bon koyi ne ye aw bonya mais al akram huwa man ittaqalla min ye siranna ala ɲɛ k'ala ka danw kɔlɔsi o de ye aw la maaba ye a Usa Doumbia ala ka danw kɔlɔsi ye jumɛn de ye ala ɲɛsiranya ye jumɛn de ye o de bɛ an samasa k'an don an ka thème kɔnɔ n'o de ye an ka se ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la alhamdulillah inshallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah wa kafa was salatu was salamu ala al habibi muhammad al mustafa balma islam balma DMS TV jaga suma fle baga bela jeni malikono ani maliko kan ananga karamo ke ananga ustazu ba fadilatu sheikh muhammad sako nanka ma conseil di mali manyama do groupement mado au conseil mado ami ala de la ka barka do anashila anabe ka bul mawdum kan no arab ka wal mango ko temu no ta kene siraw yo re go les piliers principaux tête wa kana les piliers principaux walma alhamdulillah ale be ka bul na yo badingo de kono ami ala de la kana ne sabati hal sa kuma kan nu sabati no wati ne ko wati koronde amina do akono inshallah ustaz kuma bi bol al sa inshallah alhamdulillah rabbil alamin Usa Doumbia nga taro jame profiter ka foli la se en fauma wallahi munu ye mɔgɔya sira do encore ni ma filo Usa Doumbia naam kuma caman ni e yɛrɛ bɛ i yɛrɛ fɔ i bɛ to ka cɛkɔrɔba tɔgɔ fɔ vraiment ça dit fɛn de do a tola n kunkolo la wallahi c'est à dire ni adamaden wulila k'i yɛrɛ k'a fɔ ne ye karisa den de ye vraiment a bɛ jigisigi dɔ di i yɛrɛ ma a bɛ assurance dɔ d'i ma a b'a a to i b'i sɛmɛ yɔrɔ dɔn i y'a faamuya a b'a to i tɛ don da la fɛ an ka cɛkɔrɔba ma Doumbia n'i ye ma Doumbia tɔgɔ mɛn tiɲɛ don ma deli ka ma Doumbia ye ɲana nga ma deli ka a nɔ ye vraiment o kɔrɔ k'i tɛ Bamakɔ yan y'a ye o la an b'a fo an ka cɛkɔrɔba ninnu vraiment u ye baara kɛ kabiri kunun fɔ bi olu de y'u cɛsiri ka diinɛ in bɔ degun kɔnɔ k'a bila yelen sira inshallah n'i k'i bɔ ninnu bɛɛ tɔgɔ fɔ sisan an karamɔgɔ waati t'an bɔ i bɛ Chérif kɛ ka foli kɛ ka foli lase au conseil bureau bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ a ma fɔlɔ fo a ma laban kɛrɛnkɛrɛnnenya la a président n'o de an yɛrɛ mɔkɛ ani an ka ɲɛmaaba a Seyidi Seydou Soumadan Haidara an b'a fo cɛkɔrɔba in vraiment an kan ka fo munna an b'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que an bɛ bonya o bonya kɔnɔ ala sɔnna an b'a kɔnɔ n'ale ka wuli ka jɔ de tɔgɔ o tɔgɔ bi ka da an na bi a bi ka da n'ale ka wuli ka jɔ de yɔrɔ i ye leader fɔ sisan ko an b'o kɔnɔ siga foyi t'a la leader jeunesse communiste kɔnɔ yan alhamdulillah ne y'a membre dɔ ye a banna inshallah de passage an b'an ka président fo min ye Cheikh Mama Famanta a n'a baarakɛɲɔgɔn k'u fo Ustaz Ablaye Haidara an b'u fo fo kana se an ka Cheikh ba ma Cheikhul Fikil Mimbaril Maliki Abdoulaye Kondiyo Allahu Akbar an b'a fo inshallah vraiment ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo tiɲɛni yɛrɛ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ ka n'u bɛɛ amin ya rabbi amin ya rabbi Mustafa sallallahu alaihi Usa Doumbia an bɛ taa n'an ka thème inshallah an y'a fɔ cogo min na mɔgɔya sigilen don fɛn dama dɔ de kan a bɛ wajibiya fo mɔgɔ bɛɛ de ka i yɛrɛ miiri ni olu fɛn dɔw ye fo bɛɛ k'i doni n'o fɛnw ye sabula bɛɛ b'i dɔn ni i kɛcogo de ye o wara bi dɔn n'a ka waraya de ye saga bi dɔn n'a ka sagaya de ye misi bi dɔn n'a ka misiya de ye wa mɔgɔ fana kan ka dɔn n'a ka mɔgɔya de ye n'i ye mɔgɔ ye n'i ma mɔgɔya ye a la o kɔrɔ k'a ma dafa fɔlɔ a ma dafa fɔlɔ
o la a bi wajibiya fo mɔgɔya de ka kan na n'o kɛra ala mago bɛ min na an na dɛ o bɛ sɔrɔ ala ko kɔrɔna kɔnɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne ala ma e alakira muhamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mais imaginez-vous un instant alakira muhamadu min cila an ma dɛ pour que danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ il a fallu que ale yɛrɛ ka jɛ a ka hakɛ dɔ kɔ donc le vivre ensemble là a bi wajibiya anw dɔ ka jɛ an ka hakɛ dɔ kɔ Oustaz Doumbouya an bɛ so dɔ de kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ dan dɔ de bɛ so in na kɔrɔ daminɛ yɔrɔ dɔ b'a la laban yɔrɔ dɔ b'a la i y'a ye ɔ dɔ wɛrɛ fana tugulen b'o la daminɛ dɔ b'o la laban yɔrɔ dɔ b'o la o kɔrɔ ye di ta liberté s'arrête là où commence celle des autres e ka yɛrɛma bila o b'i da dɔ de ka ta daminɛ mais n'i tɛmɛna i ta laban kan dɔrɔn i bɛ don dɔ ka dan kɔnɔ donc adamaden kan ka i yɛrɛ jateminɛ k'i ka hakɛ jateminɛ ka da i danyɔrɔ la ala kira ko kisi nɛma ba ye man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yuzi jarahu Allahu akbar maa o maa ko e dalen bɛ ala la k'i b'a dɔn ko don dɔ ala b'i ni jɔ k'i ɲininka i fɔtaw n'i kɛtaw la Oustaz al iman qawlun bil lisan ka kuma dɔ fɔ i da la la ilaha illallah muhammadu rasulullah wal i'tiqadu bil qalbi a ka sɔrɔ i bɛ ka min fɔ i da la sabatira don i dusukun na wal amalu bil jawari i bɛ ka min fɔ n'a sabatira dusukun na a bɛna ye i kɛwale la a bɛ ye i ka baara la voilà a kan ka ye a la tɛ dɛ n'a sabatira don i dusukun na tigi a bɛna ye i kɛwale la al harakatu tuzhiru ma fi dama'ir wallahi adamaden ka lamaga de bɛ i kɔnɔta yira i ka mouvement e ma ye an bɛ to k'a fɔ ko n y'a kun k'a ma a ma ɲɛ ko fɔ n y'a fɔ subhanallah o kɔrɔ min b'i kɔnɔ siga foyi t'a la i b'o de waleya o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲuman kan amin ya rabbi ala ka ɲuman kan amin ya rabbi Oustaz Doumbouya ala kira ko maa o maa kɛla k'i dala ala la k'i b'a dɔn ko kiyama jɔ dɔ b'i se fala yuzi jarahu k'i k'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ kana tɔɔrɔ kuma na kana tɔɔrɔ kɛwale la hali kana sɔn ka i ɲamunu tigɛ i sigiɲɔgɔn na parce que après tout nous sommes tous des humains Oustaz Doumbouya ni ne ye e lajɛ ne kan ka n yɛrɛ de ye e la l'homme est un reflet pour son ego adamaden n'i mɔgɔ lajɛ i b'i yɛrɛ de ye a kɔnɔ o de kan ka kɛ an bɛɛ ka principe ye ne bɛ hɛrɛ de kanu ni n yɛrɛ ye a bɛ wajibiya ne ka hɛrɛ kanu ni e ye ne t'a fɛ fiyewu tɔɔrɔ ka ne sɔrɔ a bɛ wajibiya ne fana kana tɔɔrɔ kanu ni e ye la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi maa si tɛ limaniya fo k'a sɔrɔ i bɛ min fɛ n'i yɛrɛ ye i ka k'o fana fɛ i balima ye n'i y'a o yɛlɛma sens contraire la o kɔrɔ maa si tɛ limaniya fo i tɛ min fɛ i yɛrɛ ye i kanu o kanu n'i balima ye toujours ma don diina kɔnɔ fɔlɔ ne mɔgɔya de kɔnɔ parce que ni nin base ninnu sabatira an bolo a ka ca ala fɛ diina bɛ ɲɛ an bolo parce que nin fana ye diina fana jɔsenba dɔw de ye diina bɛ di mɔgɔ de ma k'i k'a kɛ n y'a f'i ɲɛna ala kɛra a jɛla a ka hakɛ dɔw kɔ a ka maaya taabolo dɔ bɛ yen a jɛra o kɔ a ma sɔn ka fɛn bɛɛ kɛ a ma sɔn ka kuma bɛɛ fɔ munna sabula ale cila ni valeur minnu ye a valeur ka bon kojugu o ye ka adamadenya yɛrɛ ka hakɛ segin a ma kira nana sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu ye c'est-à-dire que comment dirais-je dugumamɔgɔw de don mais kira nalen a y'olu bɛɛ sankɔrɔta Bilal alayhi salam Bilal bin Rabah ale de tun ye ala kira ka seli welela principal ye mais don min Bilal yɛlɛla alikaba sanfɛ ka seli wele hajjatul wada i la dɔ y'i kanto ko tiɲɛ na k'ale bɛ ala fo ale bɛ ala fo bi ma kɛ k'ale fa balolen sɔrɔ zango action min bɛ ka kɛ ale fa n'ale fa tun ɲɛ dara kan kabako don ale bɛ ala fo ale fa ma balo ka bi sɔrɔ quoi ko e ni ala cɛ n'a fɔra nin farafin den de ka taa kira ka seli wele o kuma kira ma mɔgɔ wɛrɛ ni nin tɛ wa i y'a ye parce que ale bolo a t'a mérité quoi a y'a dévaloriser t'as vu a y'a dévaloriser donc kira k'a ma de la sa mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ala mago b'o de la ka tɛmɛ bɛɛ kan o la an ka ɲɔgɔn dɔn mɔgɔ ye an ka ɲɔgɔn jate wa an ka ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn ka faamu kan an ka ɲɔgɔn to ɲɔgɔn danbe la inchallah Oustaz jagoya tɛ ko ne ka adhérer e ka vision na jagoya tɛ ko e ka adhérer ne ka vision na mais ne bɛ se k'e bonya i ta kan e bɛ se ka ne bonya i ta kan o yɛrɛ de ye mɔgɔya ye o Oustaz Doumbouya n'i donna an ka duw kɔnɔ i muso bɛ yen i denw bɛ yen i balimaw bɛ yen a si ni si ka faamu tɛ kelen wallahi et puis o ye mɔgɔya yɛrɛ organisation de n'aw bɛɛ ka faamu kɛla kelen ye o kɔrɔ hali ni maa kɛla maa ba kelen du kɔnɔ faamu kelen de bɛ kɛ yen mais hali ni maa fila kɛla du kɔnɔ ni faamu ma kɛ kelen ye faamu bɛ kɛ fila ye
nin tɛ kunbɔ nin tɛ kunbɔ nin tɛ kunbɔ ko n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila ɔ mɛ ne k'i tɛ maa wɛrɛ ta minɛ ka fara i ta kan Allahu Akbar a bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya donc f'an ka balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ la f'an ka ɲɔgɔn gasi jateminɛ f'an ka sigi ɲɔgɔn kan an ka sɔn ɲɔgɔn ye i y'a faamuya ala ka nin sababa amin ya rabbi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-mustafa balma islamu balma tele lajel ke jekulu be lajeni che ani muso demsen ani mabakoro hamaw be fa amaw be walen man hal sa nanga karamo ke ba nanga ustaz ba fadilatu sheikh muhammad sako ale de ban bologora hal sa me kuma da maga temene inshallah ustaz ma yulu ustaz nya fo cogo mina mo ya sigi me fen dama do kan naam ni ala sona an bɛna lajɛ ka an balimaw édifier ni o fɛn damadɔ ye sabula n'i ko mɔgɔ ma karisa nin kɛ i b'a kɛ minan d'a ma a ka ca ala fɛ n'i y'a baara kɛ minan d'a ma a bɛ baara nɔgɔya bolo ɔ mɛ karisa t'a sɛnɛ dɛ e ma se ka minan d'a ma a bɛ gɛlɛya bolo sabula n'an ko mɔgɔya a kɔnɔ ka bon kosɛbɛ fɛn caman de bɛ don a kɔnɔ mɛ i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen olu ye baziw ye n'i y'olu ta ka baara kɛ n'a mɔgɔya kɔnɔ a ka ca ala fɛ i ka baara bɛ ɲɛ i bolo Ustaz Doumbia fɔlɔ mɔgɔya sigi bɛ pile fɔlɔ min kan o ye tilennenya ye il faut être juste wa iza hakemtum fa'dilu i bɛna ko kɛ i ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ a kɛ tilennenya kɔnɔ kana sɔn fiyewu ka bi dɔ kan kana sɔn ka transgresser e m'a ye sariya la u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko abus de pouvoir kɔrɔ n'i ye se di mɔgɔ dɔ ma a bɛ dan sa o n'a ka se ye wa hali sariya b'o contre la malgré que sariya de ye fanga d'a ma mais n'a ye fanga in ta ka dan sago mɔgɔ wɛrɛ kan a bɛ se ka kungo sɔrɔ ni o ye a bɛ fɔ ma ko abus de pouvoir o kɔrɔ maa ka dan i danyɔrɔ la wa i ka tilen wala yajrimannakum shana'anu qawmin an ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa mɔgɔ dɔw ka kuntanya mɔgɔ dɔw ka juguya ka ɲɛsin aw ma o kana to aw tɛ tilen ni kuma in bɛ fɔ ala kɛra ye don min na fɔla Kayibara yahudiyaw de ma tuma min na o ye bɛnbɛnbɛn siri k'a fɔ k'u bɛna kira faga mais malgré tout ça a selen o la a tilenna a ma sɔn fiyewu c'est à dire k'a ta sara zango ka dan sago o la Ustaz Doumbia a bɛ wajibiya fɛn damadɔ bɛ yen an ka mɔgɔya kɔnɔ an ka baara kɛ ni olu ye ni ala sɔnna an mago bɛ adamadenya ka basigi min na an mago bɛ mɔgɔya ɲumanya min na o bɛ sɔrɔ Ustaz Doumbia an bɛ taa joona a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ko al-ihtiram le respect mutuel fo adamadenw ka ɲɔgɔn bonya Ustaz Doumbia ni e ye ne bonya ne fana kan k'e bonya ni ne ma fili e ni ne ka ɲɔgɔn ye a kɛla ɲamakɔrɔ de a kɔnɔna na ɲɔgɔn bonya nana o i bɛna ye ala ye valeur min di adamaden ma a sabatila nin yɔrɔ in na Awusa Sako ne b'a kanu i ka na n ka plateau kan an ka baro kɛ ne kan k'i bonya hali ni ne tun tɛ na wallahi ni e ye ne bonyani min kɛ ne kan k'i ka bonya kɔma segin ma i ɲɛ bɛ mɔgɔya la wa ɔ mɛ ni ne tun ye kuma lankolon ta k'a seri i kan n'i ye Ustaz Doumbia bɛ ka ne wele kɔrɔ a mago de bɛ na i b'a sɔrɔ valeur dɔ de bɛ o de kama a bɛ ka n wele ka sɔrɔ o tɛ mɔgɔya ye aw ka se ka ɲɔgɔn nafa de an b'a deli ala fɛ vraiment i y'o min kɛ ala k'a kɛ sababu ye ka émission ala ka taa ɲɛ ala ka téléso in ala ka kɔrɔta ala ka barika don ala ka ɲɛta di ala ka an bɛn kelen ma o la Ustaz Doumbia al-ihtiram c'est à dire que adamadenw ka ɲɔgɔn bonya le respect mutuel e ka ne bonya ne k'e bonya n'o kɛra mɔgɔya a bɛ diya o kɔfɛ l'échange d'idées adamadenw ka hakilina falen ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mana kɛ cogo cogo i kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn n'i ma fili n'i ma ɲina Ghazwatul Khandaki kuma min na diɲɛ kafiru bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna ka na Madina attaquer a don kira y'a ka sahabaw de fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka an b'a kɛ cogo di ala bɛ kuma kira min fɛ mali de filɛ k'a ka sahabaw fara ɲɔgɔn kan ko an bɛ nin kɛlɛ in kɛ cogo di yayi o don Salman Farisi ale de ye hakilila di a ko olu fɛ nin kɛra sugu mana bin jamana kan k'a bɛ dingɛba de tigɛ ka dugu lamini n'o kɛra aw kɔni t'i bɔ ka taa kɛnɛ ma mais jugu fana tɛna se ka na cun aw kan sabula dingɛ bɛ o ni aw cɛ ale de ye nin idée di alhamdulillah baarakɛla n'a idée fana sababa sɔrɔ la mais ni kira tun y'i sigi ne de ye kira ye ala bɛ kuma ne de fɛ n'ala ma min fɔ n ye ne t'o kɛ n'a kɛra ten i b'i ka mɔgɔ ɲuman dɔ lafili fu
o de kama adamaden n'i kɛla ɲɛmaa ye to k'i kɔmɔgɔw lajɛ ɲɛmaa ɲuman bɛɛ b'a kɔmɔgɔw de lamɛn fɔlɔ k'a lajɛ rayul arja ka sɔrɔ ko ta kuma kɔnɔ kuma dɔ la jama fanba bɛ taa fan dɔ fɛ e yɛrɛ ka miiriya tɛ mais puisque jama de ka miiriya don i b'a ta ka baara kɛ n'a ye madama ni jalaki k'a bɛ na i bɛ bɛɛ bɛ jɛ ka jalaki ɲɔgɔn fɛ o sa don don dɔ maître dɔ bɛ ka cours di a ka élèves ma a ko vous savez ko diinɛtigiw bɛ miiriya dɔ ta ka baara kɛ n'a ye ko vraiment ko ale ma se k'a faamu quoi parce que ale yɛrɛ sigila k'i miiri ka hakili boli a nana ye tiɲɛ na ala ko in yɛrɛ sadi tiɲɛ tɛ quoi subhanallah Dieu que vous adorez là, ce Dieu là, Dieu n'existe pas. Y'a femme. O la denmisɛnnin fitinin dɔ de y'a tigɛ kɔrɔta. A ko monsieur ko question dɔ bɛ ale bolo. Ni monsieur bɛ se k'ale jaabi a la quoi. A ko monsieur, vous dites que Dieu n'existe pas. E ko ko ala tɛ yen. Monsieur ko oui, ko Dieu n'existe pas. A ko monsieur, veuillez me donner le nom d'une chose qui existe, qui n'existe pas, mais son nom existe. E ka ɲɛma fɛn dɔ tɔgɔ fɔ ne ye. Fɛn in tɛ yen koyi nka a tɔgɔ bɛ yen. Allah akbar monsieur jɔra wasira denmisɛnnin bɛ se ka nin miiriya sɔrɔ cogo di mais mun y'ale bila ka nin kuma fɔ sabula a jɔnna a kɔmɔgɔw la o la jɔnmana ye karajuguba de ye mais monsieur jɔra ma se ka jaabi d'a ma fɛn min tɔgɔ bɛ yen nka a yɛrɛ tɛ yen o ye mun fɛn ye ɔ n'i ye fɛn o fɛn tɔgɔ kɔni kelen ye ɛlɛ ni e bɛ se ka kɛ e hakili la a kan ka kɛ yen cogo min na a tɛ yen ten de n'o tɛ a kɔni bɛ yen parce que a tɔgɔ bɛ yen o la l'échange d'idées c'est-à-dire a bɛ hakili balo de a bɛ hakili balo an kana jɔ ɲɔgɔn ka faamu na an kana jɔ ɲɔgɔn ka miiriya la o b'a to mɔgɔ yɛrɛ fana a bɛ sabati ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ o sas domiya ɲɔgɔn dɛmɛ la solidarité ni ne ma fili an ka jamana kɔnɔ yan kalo dɔ talen don an ka jamana faamaw bolo mois de la solidarité octobre kalo ko c'est à dire ɲɔgɔn dɛmɛ ka hakili jigi kɛ a la a tɛna fɔ kalo de ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye dɛ non mais kalo de talen don ka se ka a tɔgɔ da ɲɔgɔn dɛmɛ la i n'a fɔ anw yɛrɛ fɛ silamɛya kɔnɔ kalo dɔ fana talen don anw fɛ k'a tɔgɔ da o solidarité kelen in na o ye juma ye shahru ramadan sunkalo kalo o ye mois de solidarité de y'a ye ka mɔgɔ hakili jigi ɲɔgɔn dɛmɛ na ka mɔgɔ hakili jigi o tɔgɔ bɛ di bolo di ɲɔgɔn ma na e m'a ye hali idul fitiri selinjini seli ala kira ye politiki dɔ bila sen na pour mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko ni selinjini dugujɛ sera ko aw ka sarakati dɔ di ɲɔgɔn ma fɔ ko zakatul fitri munna walasa hinɛ ka se ka cɛrɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamuya dɔ kana to nisɔndiya la dɔ ka to nisɔngoya la o man ɲi silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o man ɲi hali adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ i y'a ye donc ɲɔgɔn dɛmɛ o fana ye maaya jɔsen belebeleba dɔ ye adamadenw kan k'u hakili to min na wala o sa ni ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka hinɛ bɛ yen mais ni ɲɔgɔn dɛmɛ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka hinɛ tɛ o sa domiya ni ala tun ye anw bɛɛ kɛ setigi ye ka nafolo yɛrɛ di anw kelen kelenna bɛɛ ma ni hakili ɲuman ma fara a kan i b'a ye an bi jama o sa ala ka hinɛ an ka banbatɔw la n'i taara kaburudo la bi i tɛna maa si sɔrɔ i m'a fɔ karisa ma bɔ n ka terrain kɔnɔ sabula bɛɛ ye kelen ye bɛɛ ye kelen si ma fisa ni si ye bɛɛ kun dama kelen quartier dɔw bɛ yen n'i taara yen i t'i taa maa si sɔrɔ min bɛ don i sigiɲɔgɔn kan sabula bɛɛ b'i yɛrɛ bɔ a b'e kunna a bɛ ne kunna bɛɛ kɛn bɛ k'i ka da sama ka tugu i yɛrɛ da la mun y'a kɛ parce que an bɛɛ kelen i y'a faamuya c'est pour l'équilibre des choses qu'il y a des hauts et des bas walasa kow ka se ka ɲɔgɔn dalakɛɲɛ de ala ye dɔ sɔrɔ yan ka dɔ janya c'est comme les 5 doigts de la main u bɛ ɲɔgɔn kan nka u tɛ kelen ye mais o ka différence de o de y'a to a kɛra bolokumani ye n'o tɛ sa dun n'a bɛɛ kundama kɛɲɛna a tɛ se ka fɛn ta i y'a ye mais si min yɛrɛ bonya si ma u sɔnna ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la o ye misali dɔ de ye k'a di anw ma ko n'i y'a ye ala y'a minɛ e bolo k'a di nin ma pour que aw ka ɲɔgɔn dafa o sa dun ala ye dɔnni di e ma ka nafolo di karisa ma ale ka nafolo ni e ka dɔnni o de bɛ taga ɲɔgɔn dafa ka se ka maaya dilan n'a ye o la ɲɔgɔn dɛmɛ o fana ye an ka maaya jɔsen belebeleba dɔ ye o kɔfɛ a samaha la tolérance faut adamaden il faut que nous soyons tolérants il faut beaucoup pardonner et beaucoup accompagner c'est-à-dire faut adamaden ka kɛ sabalibaga ye quoi kana fɔ i b'i ta bɛɛ sara la fɛn dɔ bɛ k'i la fɛn dɔ bɛ fɔ i ma a to yen ka tɛmɛ o don min n'i kuma na a b'a fɔ tiɲɛ na ko karisa k'a ye mun kɛ donc il faut être tolérant sigi la n'an ma mun ɲɔgɔn kɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ i ni karisa bɛ sigi la aw bɛ bɛɛ bɛ feere kɛ sigida kelen na
ni yɔrɔ nɔgɔla e k'i ka furan ta i ka yɔrɔ bɛɛ furan ta ka n'i ka da dama furan k'a to ma o sa domi ya don dɔ circulation na ne ye ko dɔ kɛ an balimakɛ dɔ la a balila la ne bɛ n ka bolifɛn na ka taa ale de nana ka na ne gosi n kɔ ma bon a ye gosi n kɔ ma min kɛ yɔrɔ normalement n'i ye mɔgɔ kɔni gosi a kɔ ma i jo t'a la quelle qu'en soit la circonstance a y'a jɔ i ɲɛ sa o a ye mun kɛ sa i kɔni jo t'a la parce que e kan ka distance dɔ de don i ni i ɲɛma mɔgɔ cɛ bon n'aw gunna ɲɔgɔn na dɔrɔn a b'i dɔrɔn e de jo t'a la i y'a faamuya ok o kɛlen ne taara ka taa n jɔ kɛrɛfɛ a nana se ma min kɛ a fana y'i pere parce que an ka laada ye min ye dɔrɔn n'a kɛla ta dɔrɔn an bɛ suru ɲɔgɔn kan de a selen ne ka hakɛ la ne de ye n tigɛ fara ɲɔgɔn ko karisa n ko yafa n ma c'est à dire cɛ bi ka taa a bɛ k'i kɔfilɛ est ce que nin ye mɔgɔ de ye subhanallah a balila la quoi parce que ale bolo ne kan k'ale attaquer de y'a ye mais n'i b'a ye ni action bi to a kun na quoi donc adamaden kan ka kɛ ten de il faut être tolérant hali ni mɔgɔ yɛlɛla i sen kan a fɔ karisa yafa n ma e bi k'a lakalan fɛn dɔ de la y'a ye c'est à dire mɔgɔya la an bɛ ɲɔgɔn dafa de quoi donc il faut être tolérant o kɔfɛ o sas n'an bɔra yen al-hurriya la liberté la liberté est un droit primordial pour l'homme c'est-à-dire yɛrɛmabila o ka kan ni bɛɛ ye o ye adamadenya hakɛ belebeleba dɔ de kana adamaden koron kana yira la karisa ne de ta ye i ye choix d'a ma liberté d'a ma hali ala min ye an dan ala ma sɔn fiyewu k'an koron liberté di den ma liberté di sigiɲɔgɔn ma liberté di furuɲɔgɔn ma a to a k'a ka hakilila di a to a k'a ka expression fɔ il faut lui donner la liberté mais au sens domiya an ka kuma dɔ fana fɔ ɲɔgɔn ye il faut faire une différence entre la liberté et le libertinage liberté ye tiɲɛ ko ye o ye ka adamaden bɛɛ to i yɛrɛ ma i y'a faamuya mais o kɔrɔ tɛ fana k'a fɔ ko bɛɛ ka kɛ bagan ye ah oui hali an bɛ minnu wele ko baganw ala ye hukumu dɔ boli u kan ne hakili la yɔrɔ b'u la farisogo dancogo la a bɛ f'o ma ko awra ko lebu mais ala ye fɛn dɔ d'u ma k'o sutura n'a ye i y'a ye wa famaba bil insani la akil adamaden kodɔnna dun o kɔrɔ hali n'a fɔra k'i ka liberté bɛ mais o kɔrɔ k'i walaka ka tagama sira la mɔgɔw ɲɛna donc n'o kɛra dɔrɔn e bɛna dangani anw de ka liberté la sisan fo mɔgɔ ka nin yɔrɔ de faamu tiɲɛ don i bɛ se ka i ka ɲɛnajɛ kɛ mais ka taa misigi bila carré kɔnɔ ka a sɔn gun ka bɛɛ bɔ i dabolo kan o sa domiya o ye ka dangani anw de ka liberté la sisan i y'a faamuya donc on peut être libre en laissant son prochain être libre de la fois adamadenw ka nin yɔrɔ in jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ni nin ma faamu dɔrɔn liberté sansi foyi tɛ k'a la hali kungo kɔnɔna bɛ fisaya n'a ye e m'a ye ala ɲinina baw tuma caman na i b'a ye olu b'u yɛrɛ mabɔ jama la de wallahi tuma bɛɛ kɔrɔlen bɛ kɛrɛfɛ ala an ka misiriw ni jamana jɔcogow tɛ a ka ca ala fɛ misiri bi jɔ yɔrɔ de la mɔgɔw senkan ma ca yɔrɔ min na i y'a faamu pour un recueillement avec son seigneur i ka se ka gɛrɛ i ma la i hakili sigilen i ba sigilen o la tiɲɛ don an ka kɛ c'est à dire que mɔgɔ ye minnu bɛ mɔgɔ ka hɔrɔnya d'u ma mais mɔgɔw fana k'u janto hɔrɔnya exploiter cogo la i janto hɔrɔnya exploiter cogo la kana exploiter dans l'excès tout excès est nuisible dansago bɛɛ bɛ na ni tɔɔrɔ de ye e min bɛ dansago a bɛ tɔɔrɔ se ma i bɛ dansago minnu kan a bɛ tɔɔrɔ se olu ma a jateminɛ kɛ hali dumuni o sa dumuni ye fɛn ɲɛnamaba de ye kɛ mais n'i y'a dansago dun a bɛ kɛ baara ye a bɛ na ni tɔɔrɔ ye a bɛ na ni tɔɔrɔ ye ala kira ko nahnu qawmun la nakulu hatta nashba wa iza la nakulu hatta najua wa iza akalna la nashba anw ye mɔgɔw ye ko an tɛ dumuni kɛ fo kɔngɔ k'an minɛ ko wa n'an ye dumuni kɛ fana ko an t'an kɔnɔ jɔsɔ o kɔrɔ kana dansago hatta i yɛrɛ ka dumuni min ye wari bɔ k'a san kana dansaga dumuni na i y'a ye wa zango i mɔgɔ ɲɔgɔn kan o la an b'an hakili to o yɔrɔ la o kɔfɛ o saze la justice fo an ka tilen fo an ka tilen c'est-à-dire le droit là fo an ka se a labaara cogo la quoi nin ne ka droit nin ye ne ka droit ye kana ɲinɛ dɛ i ka devoir fana bɛ yen o fana ye tiɲɛ dɛ ni mɔgɔw y'u hakili to u ka devoir la i ka droit b'i sɛgɛrɛ o sa ni ne hakili to n ka devoir la e y'i hakili to n ka devoir la e ka droit bɛ n'i sɔrɔ ne ka droit bɛ na n sɔrɔ mais ni ne bolila n ka droit nɔfɛ e bolila i ka droit nɔfɛ jɔnni bɛ na ni devoir ye sisan donc ça fait que an bɛna ka na jigin dingɛ dɔ kɔnɔ an se ma segin ni dingɛ min ye waman a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danqa maa o maa y'i kɔ don ka bɔ ala kɔsumali ma ko a b'i ɲa ni ɲɛnamaya koroni de ye ala kɔsumali dɔ ye jumɛn ye ko an ka ɲɔgɔn ka droit jateminɛ
sisan ne ko n ka droit e k'i ka droit mun bɛna sisan a bɛ ɲini an bɛɛ fɛ sa ko an ka ɲɔgɔn wele fanga la degun ma na n'an ɲɔgɔn wele fanga la ayiwa e ko e de jo don ne ko e de jo don ne bɛ mɔgɔ ɲini ka fara n kan min bɛ ne ka tiɲɛ défend e bɛ mɔgɔ ɲini ka fara n kan min bɛ ka tiɲɛ défend an bɛ to ɲɔgɔn sama ni ɲɔgɔn buruja la kɔfɛ c'est à dire a bɛna kɛ nɛgɛbɔ ye an bɛɛ bolo o kɔfɛ hali n'an tilala ka ɲɔgɔn ye an tɛ se ka foyi ɲɛ ɲɔgɔn ma ɲɛnamaya kɔnɔ bilen o la an ka hakili to an ka devoir la ka tɛmɛ an ka droit kan la justice an ka hakili to la o kɔfɛ Ustaz Doumbia ashukru Ustaz ashukru la reconnaissance ɲumankɛ ka ɲi koyi nka ɲuman dɔn de fɛnɛ ka bon ka tɛmɛ ɲuman kɛli kan wallahi ni maa ye ɲuman k'i ye a ka ɲuman dɔn a ye ni mago bɛ tanoli de la e ma ye n'i bɛ ka Kuranɛ kalan Ar-Rahman suratu Rahman n'i bɛ k'a kalan e min bɛ k'a kalan e yɛrɛ bɛ koja i yɛrɛ fɔlɔ koja i yɛrɛ i bɛ content parce que a bɛ ka tanoli de kɛ quoi a bɛ ka mangutuli de kɛ i y'a ye o la ni maa ye ɲumanya k'i ye karisa c'est à dire a tigi fo a ka ɲuman dɔn a ye o de b'a to a bɛ courage sɔrɔ k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ wallahi n tɛ ni ɲinana n'i y'a ye kokolonkɛla a bɛ découragé a ka kokolonkɛla mun na parce que n'a kɛra an ka teli k'a jalaki bon ale bɛ tila ka nimisa mun na n y'a kɛ parce que jalakili nana kɔfɛ mais ni kokolonkɛla tanuna a b'a encouragé k'a bila kokolonkɛla e ka tanuli force lajɛ hali mɔgɔ min bɛ tiɲɛni kɛ dulɔmilaba ala k'an kisi a ma n'a tigi tanula k'a tigi kɔrɔta k'a fɔ i ɲɔgɔn tɛ yen a b'a jigin a kɔnɔ ko hali tun ka a kɛ casier 15 k'a sɔrɔ tiɲɛni don dɛ mais mun y'a poussé ka bila dɔwɛrɛ kɛli la tanuli maintenant sisan ni min ye ɲumanya kɛ o n'o tanula o bɛna kɛ cogo di sisan a b'a fana poussé ka bila dɔ kɛli kan ala yɛrɛ ko an ka ɲuman dɔn la in shakartum la azidannakum o la ɲuman dɔnni o de bɛ kɛ sababu ye ɲumankɛla yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya sɔrɔ a ka ɲuman kɛli la tiɲɛ don e ka ɲuman dɔnni t'a k'a bɛ baraji sɔrɔ dɛ wa e ka ɲuman dɔnni fana tɛ a ka baraji ban non o bɛ e ka mɔgɔya de sabati an kana ɲinɛ yɔrɔ in de kɔ les valeurs humaines e min bɛ ɲuman dɔn dɛ o b'a yira k'e ye mɔgɔ de ye wala Ustaz hali bagan n'i ye ɲuman kɛ bagan ye a b'a dɔn ye a b'a dɔn kɔnɔ dɔ bɛ o b'a fɔ ma ko a tɔgɔ bɛ de jɛnɛka tubani ni maa o maa ye tubani apprivoiser k'a minɛ i fɛ k'a mara o sisan n bɛ kalo 2 dɔrɔn d'i ma j'en ai fait l'expérience bilahi k'an to madrasa la n y'a expérience kɛ an tun bɛ jan de da ka kɔnɔ ninnu minɛ bon ne ye kɔnɔ dɔ minɛ k'a bila n fɛ yen so kɔnɔ a bɛ sansara kɔnɔ n ye 2 mois de kɛ n m'a balo n bɛ ɲɔ d'a ma n bɛ ji d'a ma ne yɛrɛ tun bɛ n ka kalanta wari ne tun b'a réserver de ka to ka ɲɔ san ka di kɔnɔ in ma mais i b'a kalama sa waati dɔ nana se ni n ka denmisɛnninya ne ye kɔnɔ in bila mais kɔnɔ talen o sazi fo kana yiri in tigɛ ka bɔ du kɔnɔ don o don sɔgɔma a bɛ n'i jɔ yiri la ka kasi don o don sɔgɔma bon o ye kɔnɔ ye yayi baganw bɛ yen wala n'i ye ɲumanya k'a ye e m'a ye i bɛ bagan dɔ gɛrɛ i yɛrɛ la ka to ka juru la kana k'a sama i nɔfɛ mais waati dɔ bɛ na se i bɛ juru bɔ a kan na n'i wuli a bɛ tugu i nɔfɛ c'est la reconnaissance donc fo adamadenw f'an ka ɲuman dɔn ɲɔgɔn ye an ka ɲuman dɔn ɲɔgɔn ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka dama Ustaz waati sera ko sababu kɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye kuma daminɛ kɔnɔ télé baaraw ye waati la baaraw ye an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ sababa ma waati sera kumakan laban ani dugawu kuncɛ kuma ani yanni waati wɛrɛ cɛ ne sigi kun fɔlɔ ye i bɛ nukta ko yɔrɔ kan n'ala ka jɛ an bɛna filanan kɛ inshallah i bɛ kuma kuncɛ kuma ani ka numéro ko sababu kɛ mɔgɔw bɛ k'i lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i ka walanda togoyaw ka ɲi kumakanw sabatilen don maa dɔw bɛ minnu bɛ se k'i wele kɔɲɔ wajuli la walima denkuli wajuli la walima wajuliw yɛrɛ fo ka tɛ hɛrɛ tanaw ma o n'a ɲɔgɔnna i bɛ kuma kuncɛ kumaw kɛ ka dugawu kɛ numéro di filɛlikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan inshallah taala Ustaz an bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ e yɛrɛ de fo sabula n'i y'a ye ko an nana studio kɔnɔ ka na kuma yan a sababu bɔra e de la jɔnni kunna di kana ɲinɛ sabu ɲuman kɔ n y'o de fɔ sisan fo adamaden fo an ka ɲɔgɔn ka ɲuman dɔn et puis an bɛ dugawu k'i ye fana ala ka baara ɲɛ i bolo amin ya rabbi Ustaz i ka ɲɛta bɛ mɔgɔ mɔgɔ ka wuli ka jɔ la dugawu kɛ o tigi ka ɲɛta ye n'o kɛra i yɛrɛ bɛ fana bɛ hɛrɛ sɔrɔ an bɛ dugawu k'i ye baara in ala ka ɲɛ i bolo amin ya rabbi i ni baarakɛɲɔgɔnw ala k'aw kan bɛn ala k'aw nɔgɔw kun ɲɔgɔn na ala k'aw dimi fɔ ɲɔgɔn kɔ baara in ti ɲɛ kan ni fɛn o fɛn tɛ ala k'o nɔgɔw ma ni baara in ka ɲɛta dulon bɛ wariko de la ala ka nɔgɔ n'a dulon bɛ hakili ɲuman de la ala k'o dan n'aw ma n'a dulon bɛ sabali min na ala k'o dan n'aw ma ka foli lase Mali alisilamɛ bɛɛ ma ka foli lase maliyɛn den bɛɛ ma ka foli lase an ka haut conseil président ba ma a Seyidi Cheikh Soumaïla Haidara
ka foli lase an ka leader ɲɛmaaba ma ale de fana ye o ye ka foli lase au conseil membre bɛɛ ma k'a lase leader islamique membre bɛɛ ma k'a lase maliyɛn den bɛɛ ma k'a ɲini ala fɛ yarabi segin a daminɛna hɛrɛ la ala ka nataw yira an kɛnɛ na o la ka numéro di 79 44 69 01 Maltel i bɛ segin orange kan 79 kɔrɔ 79 44 44 69 69 01 دكولو أني كلي أماني الله فلك نسأل آمين يا ربي الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أم بالما الإسلام بالما تلك لجل كجاكل بلا جني ملكنا أني ملكنا أما وبف أما وبف بركة أما وبف ولن من دون لهلا بلا جنا فهم بقى نجى تقول ولا هكا بوفي ولا هكا جامون مجا نجى وكا سلام بقى فالما منو مجا نجى رزق سراو كا موبيل باو كنا فواجي سراو في أما الله دلالة كبركة دوانا بلا جني شلا أنا كم يفوي كا أنا أم بالما كم يوم بلو أستاذ فضيلة الشيخ محمد ساكو au conseil Mado, groupement Mado, ame ala de la barka do anashila. Au conseil du Mali Manyamaba, groupe de leader spirituel du Mali Manyamaba. Ansaru Nyejero, a Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ala ka barka do anashila ala ka hereka anaye. Ko sawa ke Haidara de anga Nyamaba bi fogo fo mogo yi. Halide nyamogo ye kira ko kanga nyamogo bato. Amana bla siraw siraka kerengra nyamogo slame, nyamogo don maga nyamogo jamatigi niko ka ansaru ka bobi ansar chekile abesega minge jamana ngona be ambado. Niko groupement sira fe alhamdulillah o chawbe Sherif ga bolo no ye sa sakon na nyogona ye ame ala dilala kan nyogon chaya foga se o conseil konna ame ala delala ka barka do conseil membre bela jenena folu la kuma ba an fana karam ko ke fadilatu Sheikh Muhammad Dumia Malik Kishki ame ala delala ka barka do ani chorba man shilala kana de musa sako kuma nyana ame bi mission joya haza salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين